Hak Sura Mamadou. Ini kerja makan. Adalah. Langsung. Bien, an ka foli bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen la, an b'a fɔ k'a fɔ aw ni ko. Yani an ka taa ni jɛmukan ye fɔlɔ, an b'a ɲini Keba fɛ, an bɛ taa Keba fan fɛ. Ayiwa, kɔntɔrɔndenw, an ka olu fɔ ka sɔrɔ ka don kɛnɛ kɔnɔna la. Ya dansɔgɔ. Kɔntɔrɔndenw a ni ce, saanadenw a ni ce, donsow a ni ce. Ayiwa, aw dansɔgɔ aw ni ko sabu ani bɔnɛ sadula ani komi tosumalajo doso ani nasɔrɔlaju doso aw ni ko. An bɛ foli kɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen la, aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an b'aw fo ni foli ye, foli min ni o ye dosoya foli ye, foli min ni barika b'a la, foli min n'o ye kogilan foli ye, foli min n'o ye sabali foli ye, foli min n'o ye jamanajɔ foli ye. An b'a aw fo k'a fɔ aw dansɔgɔ aw ni ko. Sadula ani komi dosow ka foroba kɛnɛ kan bi, Jani ka dosow ka jirikɔrɔ baro. An sigilen bɛ o kɛnɛ kan ka kɛ ni bi araba ye, avril kalo tile 30 san 2025. An bɛ foli kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɔlɔ an bɛ an ka ɲɛmaa fo, an bɛ ɲini an lamɛnbaa jɛkulu kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ, jamana kɔnɔ ani a kɔ kan. An bɛ foli kɛ aw la ka ɲini aw fɛ, aw ka fara an kan ka dɔ kɛ an ka ɲɛmaa ye, n'o ye Kasim Tarawele Jani.ml la. Ale de kɛra sababu ye k'a cɛsiri walasa an bɛ se ka an jɔyɔrɔ fa cogo min na faso ko la, Jani bɛ se k'a jɔyɔrɔ fa cogo min na faso ko la, seko ani dongo nasiraw fɛ. O kama an bɛ ɲini ala fɛ, sini kɛnɛ caman bɛ masa Rahamani bolo, ala k'a kalifa an n'a bɛɛ lajɛlen la. Bi baaraw bɛɛ lajɛlen kɔlɔsilen don ale ɲɛmaa fɛ, jɛmukanw ayiwa ka an jira diɲɛ na ka ɲɛ kosɛbɛ. Fulakɛ bolo Keba Jalo, ale kɛlen bɛ k'i wasa don la kosɛbɛ. An b'a fɔ Keba ye ko a dansɔgɔ ani ko. O kɔ bi an bɛna kuma fɛn damadɔ kan doso ka foroba kɛnɛ kan, nka yanni an ka kuma kan fɔlɔ, an bɛ an ka dugutigiw fo, k'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo, ka foli kɛ ka taa an ka dosobaw la, minnu ni olu tɛ se ka taa kungɔrɔ bilen, nka dosoya sogofa sabu ani maaya dilanni sabu b'u bolo. An b'a fɔ ɲɛna k'u dansɔgɔ u ni ko. N'an ye dosobaw fo, minnu tɛ se ka taa kungɔrɔ Keba, an bɛ sɔrɔ ka foli kɛ ka taa an ka dangotigiw la, Sajura ni komi, k'an ka dangotigiw fo. O ye an ka farafinna danbe dɔ ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la dangu ye Mali bɔ ko caman na, dangu ye ko caman dalasa dugu la, dangu ye ko caman dalasa jamana kɔnɔna la, ko maa bilen cɛw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dangu la. Subaw tayaba maa wuli ko dangu, dosow wulila dangu, jinɛtigiw wulila dangu, somaw maa wuli dangu, nka dangu ye dosokɛ ta ye.
dosokɛ ni maa si jate dangu ye a ma ni fɛn fɛn sɔrɔ ye nin bɛɛ bɛ dangu to dosokɛ ye sadura ni komi dosow ni ko so cɛw ni kungo cɛw ni ko an b'a fɔ k'a fɔ aw dansɔgɔ aw ni taw ni goni n'an ye foli kɛ ka taa an ka diinɛɲɛmaw la an ka mara ɲɛmaw an ka yɛrɛmara kafow ɲɛmaw mɛriw an bɛ foli kɛ ka t'u bɛɛ lajɛlen la aw bɛ kan jɛ jamana yɔrɔ yɔrɔ la an bɛ foli kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen la o kɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ foli kɛ ka taa an ka sous-préfets préfets fo ka taa se an ka jamana ayiwa minisirisow ka taa se an ka jamana marabaa jɛkulu ɲɛmaa yɛrɛ ma n'o ye général Asimi Goyita ye a n'a ka jɛkulu an bɛ foli kɛ ka t'u bɛɛ lajɛlen la k'u dansɔgɔ u ni ko ko doso ko k'a ni ko Mali kɔnɔna tile bɛ kɛnɛkɛnɛ bani doso b'u disi bɔgɔ n'a ye bi k'a dansɔgɔ ani ko ani ko ka da kan doso tun bɛ hami ni min ye togodaw la doso tun bɛ hami ni min ye u siyɔrɔw la doso tun bɛ hami ni min ye u taamayɔrɔw la sogofa yɔrɔw la o tun ye nin ye an ka seko n'an ka dɔnko an bɛ se ka segin a kɔnɔ cogo di ka da kan o de sababu la maraw tununa o de sababu la bi maa t'i bɔyɔrɔ dɔn ni maa min bɔyɔrɔ dɔn i t'i taa yɔrɔ dɔn fiyewu nka marabaa jɛkulu min y'a bɔyɔrɔ dɔn jamana ɲɛmaa min y'a bɔyɔrɔ dɔn o bi jamanadenw bila bɛɛ ka taa i bɔyɔrɔ sira kan o tuma an b'an ka jamana ɲɛmaa fo général Asimi Goyita k'a ni ce a yɛrɛ dosow kɔta ko ani ce a yɛrɛ ani ce jamana in segili la a sun kɔrɔ o kama dosow sɛbɛnlen don fan caman fɛ an ma baro kɛ ni dosow yɔrɔ yɔrɔ la u b'a fɔ k'an ka jamanakuntigi fo an mana baro kɛ ni dosow yɔrɔ yɔrɔ la u ko an ka jamanakuntigi fo an b'a fɔ k'a fɔ k'u dansɔgɔ u ni ko u yɛrɛ ni fasoden ɲuman ye bi baaraw an bɛ taa ni a ye ka da kan an bolokɔrɔ falen don bi kosɛbɛ dɛ an bolokɔrɔ sɛbɛkɔrɔ falen don kosɛbɛ nka an ma kɛ cogo cogo la kɔni bɛɛ bɛ nin yɔrɔ sɔrɔ a la bi baro n'an bɔra sisan an bɛ taa ɲɔnɔnkaw ka dosoba groupement de doso du Mali tɔnden ɲɛmaa min bɛ yen ni o ye ayiwa an karamɔgɔ Modibo Danbele a y'an ka kuma barani tengu ale la Modibo ɲɔnɔ mara doso bɛ lahalaya min kan ale kuma n'an ye o ka miniti damadɔ an bɛna lajɛ an bɛ masala an bɛ kuma to ale bolo n'an bɔra yen an bɛ taa nun bozo kɛba nun bɛ yen nun bozo a bɛ sama de bozo ko n'i m'a fɔ ko nun bozo ko n k'a fɔ ko nun bozo ale bɛ jɛnɛ mara fɛ a bɛ jɛnɛ sɛrigili fɛ o bɛ Moti mara fɛ ayiwa dɔgɔkun tɛmɛba tɔn 15 taara di olu ma ka da kan ayiwa u tun bɛ gɛlɛya la ka sababu kɛ insécurité ye balow banna ta yɔrɔ tɛ bila yɔrɔ tɛ kulekanw bɔra ayiwa dosow ka jɛkulu min bɛ yen groupement de doso ka bolofara min bɛ Moti ayiwa o tɔnden min ɲɛsinnen bɛ tɔn ani sigida maa wɛrɛw donni na ɲɔgɔn cɛ o ko ɲɛnabɔli cɛ sigida tɔn ani kɔkan ko ɲɛnabɔli la ayiwa ale kɔni ale ye i kan bila ale kɛlen k'i kan bila ayiwa Moti ka nun bozo ka den minnu bɛ jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan olu ye u fanga di ɲɔgɔn ma ka tɔni 7 san kɛba fasoden ɲumanw ma ban dɛ maa kelen bɛ yen ale ye Bamakɔ yan ale ye nunga ye ale ye tɔni 8 bɔ a yɛrɛ kun k'a fara kan tɔni 15 ko ka taa di ale badenw ma a fa ye nka a ba ye nka kɛlɛ bi n'a ka sigida denw kan bɛɛ tɛ se ka boli bɛɛ tɛ se ka taa nka minnu tora yen ni dɔ ka dɔnni bɛ mun kun yɔrɔ wɛrɛw la n'an ye hakili to ɲɔgɔn na bi kɔmaw jigi sigi o tuma ale y'a bolo don a kunna ka tɔni 8 bɔ k'a di o tuma o dira balo in sɔrɔlen kɔfɛ a taali de kun gɛlɛyara nka dosow ani armée y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o taara cogo min na an bɛ tila k'o ɲɛfɔ aw ɲɛna bi o b'a jira k'a fɔ ko bi ka di dɛ jani anw bɛ yan de ka yaala togodaw la jamana ko tiɲɛ dan tɛ faba kelen ye dɛ o kama togodala dosow yɔrɔ jani yɔrɔ suru an bɛ munumunu a bɛɛ lajɛlen la ka kunnafoniw fara ɲɔgɔn kan k'a di jamanadenw ma k'a don dosoya bɛ lahalaya min na doso b'i bolo min kan an ka sigida ni e ka sigida ni olu ka sigida an bɛɛ ye Mali kelen de ye k'a dɔn dɔw bɛ lafiya la dɔw yɛrɛ bɛ gɛlɛya la dosoya nasiraw fɛ mun bɛ se ka kɛ walasa dosow bɛɛ lajɛlen ka lafiya sɔrɔ doso bɛɛ bɛ se k'u jɔyɔrɔ fa fasoko la cogo di o y'an ka laɲini ye ni kow bɛ nin cogo la bi an ka baaraw kumabaw bɛna boli o kan n'an bɔra yen an bɛ sɔrɔ k'an tɛgɛ di an ka dosokɔnifɔw ma Kɔcɛ Jara ale ye marasa fɔ karamɔgɔ Solomani Kulubali kunna o kɛra Kiɲan Sikaso mara la marasa fa kunna koyi o marasa fɔlen o kunna o fɔlenna min na an bɛna o lajɛ ɲɔgɔn fɛ a sera ka min k'a ye dɔnni sira fɛ an bɛna o lajɛ ɲɔgɔn fɛ a fɔra tan
cɛbakɔrɔ juru fɔ kun ye cɛbakɔrɔ kunna i ka cɛbakɔrɔ ko de kɛ sogo maa ba kungo la dusuya dan tɛ furabɔ dama ye faso kanu yɛrɛ jɔyɔrɔba b'a la nka ni ko min kɛra jagokun ye a tiɲɛ bi dɔgɔya nka anw ka laɲini ye min ye bi jamana ka bila minɛn kɔnɔ mali seko n'a dɔnko ka bila minɛn kɔnɔ o tɛ fɔ ni dunu fɔ dama ye o tɛ fɔ ni bala fɔ dama ye o tɛ fɔ ni gɔni fɔ dama ye o tɛ kɛ ni sɔnni dama ye k'a fɔ an taara ka taa sɔnni kɛ k'an kɔnɔ fa fo jɔyɔrɔ ka y'a la dɛ ko min dun ma sanga wuli an ka mali in kɔnɔ yan bi ko kelen min bɛ yen ni ba b'a la dɔɔni an bolo jamana in kɔnɔ bi o y'an ka seko n'an ka dɔnko de nka o fana tatɔla de fila burujatɔla don parce que bɛɛ donna la bɛɛ donna san sɔnni na bɛɛ donna jinɛ sɔn na bɛɛ donna wɔkulɔ sɔn na bɛɛ donna sumaya la a ma diya bɛɛ la wa a kɛra sababu ye ka jamana yɛrɛ buruja kunu ni jamana ko gɛlɛnw nana kalifa tun bɛ kɛ dɔnnibaaw la nka bi bɛɛ ko ye dɔnnibaa ye min ma fɛ baro sen fɛ o de y'a yɛrɛ ka karamɔgɔ ye maa ti maa kala bilen ni dɔnni b'i kunna wala i sera ka mobili luye ka so luye ka don a kɔnɔ kɛra karamɔgɔba ye koyi i bɛ fantanw ta dun ka yatimɛw ta dun ka falaw ta dun an ko k'a fɔ k'o tɛ dɔnni ye dɔnni ka bila minɛn kɔnɔ mali ye dɔnni jamana de mali kun bonyalen bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ka sababu k'a ka seko n'a ka dɔnko ye nka bi an ka seko ni dɔnko a kɛra batɛmɛsira ye an ka seko ni dɔnko a cogo don o kama an kan bila dosobaw ye n ko olu kana u sen b'a la u ka kɛ ko in dilanba ye a bɛ dilan cogo cogo la olu ka kɛ ko in dilanba ye n'olu kɛra ko in dilanba ye jamana in bɛ lafiya dosoba minnu ni olu bɛ tiɲɛ so olu yɛrɛ ni kunna se ka lafiya nka tant que an m'o kɛ an ye a to tan k'a kɛ sɛdennin dala sogo ye a bɛ maa bɛɛ lajɛlen da jamana in fan bɛ nin na cikɛ mana goya min na o bɛ n palan ta komi n'a Bamakɔ ko sumaya bɛ fɛn di maa ma Bamakɔ mɔni mana goya min na tungata ma goya min na o bɛɛ lajɛlen ɲɛsin faba la k'a fɔ an bɛna sigi dɔnni kunna jamana dɔnnibaa cayara ni a dɔnni ta ye nka maa kungotigi de ka ca bi dɔnnibaa n'a kungo ayiwa o yɛrɛ kungo ma ba dilan la fɔlɔ an ka basuluw cira sagati bolo la bilen misi wɛrɛw cira taayɔrɔ foyi tɛ jamanadenw na bilen an ko k'a fɔ k'an k'a dabila an ka jamana bila minɛn kɔnɔ i ye min kalan i wasa don la kɛba ye kunnafonidi de kalan ale wasa don b'o la an ye jamukan de kalan an wasa don b'o la min ye mɔni kalan o k'a wasa don mɔni na min ye jago kalan o k'a wasa don jago la min yɛrɛ ye cikɛ kalan ni bani kɔnɔ o ka sira bila a minɛn kɔnɔ o ye anw fɛ la ko ye o ye jamana maabaw fɛ la ko ye o ye jamana maa ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ la ko ye jamana dɔnniba ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ la ko don o fana ye ko ladigiba ni kotigi o tɛ kelen ye an ka kow t'u tigi bolo ladigi an ka dasira la ta dɔ kɛmɛ bi ma dugujɛ aw da sɔgɔ aw ni ko seko ani dɔnko dosow ka jirikɔrɔ baro ayiwa an bɛ taa keba fa fɛ k'a lajɛ ka taa ɲɔnɔ an karamɔgɔ Modibo Danbele an ye an ka mikoro tɛnko ale la ka dakuruɲa damadɔ la k'a ɲininka ɲɔnɔ dosow bɛ lahalaya jumɛn na miniti damadɔ kɔnɔ a kumara an ye an tɛ daje ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɛmaadaw fɛ an b'a fɔ k'a fɔ aw da sɔgɔ aw ni ko ne Modibo Danbele Kalifa Danbele den don ne ye o de ye ɲɔnɔnkaw jɛra ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan ɲɔnɔ donso ka maa min ta ka bila u ɲɛ denmisɛnnin fitinin min ta ka bila u ɲɛ ko k'u kɛ u ɲɛmaa ye o ye ne Modibo Danbele ye n na sire yan karamɔgɔ Sinɛ sababu de ye n se yan ni taama in na bi karamɔgɔ Sinɛ solo ye ci bila k'a fɔ karamɔgɔ Sinɛ ye karamɔgɔ Sinɛ ko karamɔgɔ Modibo maa wɛrɛ tɛ taa ko e de bɛ taa ko n nana o sabuya de la nka yeko ye fɔ ko ban ɲɔnɔ donso u sɛgɛnlen don an tɛ ɲɔgɔn musalakaw la u sɛgɛnlen don mɛ n bɛ foli di n nana taabu min na n bɛ foli di taabu dugutigi ma ka foli di a mɛri ma ka foli di a kɔmana ma ka foli di a donsobaw ma n'o bɔra yen n bɛ foli di mali yɛrɛ bɛ sɔrɔsi minnu bolo bi Asimu n'a ka cɛdenw Wage ninnu Sajo ninnu ko n bɛ foli di u ma jamana in ala k'a kolo suma jamana in ala k'a basigi ɲɔnɔ donso u bɛ sɛgɛn na bi ni sɛgɛn tɛ fila ye dɔ kɛra ɲɔnɔ donso diɲɛ kan bɛɛ fɔra ɲɔnɔ donso ma diɲɛ kan bɛɛ diɲɛ nkalon sugu bɛɛ tigɛra ka da ɲɔnɔ donso kan nka a barika ala bi fɛn fɛn fɔra an ma tiɲɛ nana a bɛɛ bangena
an y'u donso ɲɔgɔn dɔw bɛ yen olu yɛrɛ bana parce que mun na u ye 100,000 minɛ donso fɛ duguw fɛ 100,000 minɛlen duguw fɛ k'o ye kɛlɛ ɲɛbila ye ko ni kɛlɛ nana don ɲɔgɔn u bɛ wuli u b'o kɛ ka mɔgɔw dɛmɛ donsow dɛmɛ kɛlɛ nana u y'u ka marifa bila u tɔ ma y'a si la a 100,000 taara yɔrɔ an m'a dɔn an ka sira t'a la mais min de gɛlɛyara ma u nana fɔ ko a 100,000 ko Sinɛ de y'a 100,000 minɛ walahi ala ye maa ye donsoya ye tiɲɛ n den nkalon tigɛ a dɔrɔmɛ kelen Sinɛ m'a minɛ olu minnu y'a minɛ olu de bana ka kɛlɛ kɛ ka t'u da sisan de bon mɔgɔw bɛ k'an ɲininka k'u yɛrɛ wulilen bɛ k'a fɔ k'u ye donso ɲɛmaa sigi n kɔni bɛ k'o mɛn mɔgɔw da k'u ye dɔ ka wuli depuis ala ye n da ma deli ka ko min ye diɲɛ kɔnɔ donso yɛrɛ ma deli ka ko min ye diɲɛ kɔnɔ o kuma de fɔra bon komi ne t'a fɛ ka image yɛrɛ lajɛ kuma in kɔnɔ fɔra k'u b'a image bila n kunna n ko ayi ne t'a image fɛ ɲɔnɔ donsow kɔni u sɛgɛnnen don kɛlɛ bɛ yen min y'a donso yɛrɛ kamana gan sisan ka jɔ ka mugu ci yen o man kamana gan dɔrɔn ko min y'a la nin ye dɔrɔn ko y'an kamana gan tiɲɛ ka bisa dɔrɔn ko y'an kamana gan dɛ a y'an kamana gan fo k'an dɔn ko ban o de jɔrɔ b'a la o bɛ se ka ban bolo cogo min na k'o daga bɔ an da la cogo min na an mɔgɔw b'o de la parce que mun na n'i y'anw yɛrɛ ɲininka anw donsow yɛrɛ dɔrɔn man ka ye maa wɛrɛ bolo an ka jamana kan n'an yɛrɛ ka autorités tɛ jatigɛ wɛrɛ dugulamɔgɔ ninnu an n'u bɛ to kɛlɛ la dɔrɔn bɛ na ka na fili bon yɔrɔ wajibi don an b'a fɔ olu de don parce que anw ka faamu na an ka sɔrɔsi ninnu jamana bɛ minnu bolo olu tɛna se ka muru ta k'u yɛrɛw kɔnɔ fara parce que anw yɛrɛ y'u ka maa de ye an y'u ka fɛn bɛɛ ye donc anw ye jamanaden dɔ ye donc o tɛna sɔn ka anw kɔni faga bon donc o la an b'a bɛɛ bila tiɲɛnikɛla ninnu de kan o dɔn b'an na parce que n'an bɛ to kɛlɛ la u b'a fili ka na an ma n'u y'a bila ka na a bɛ na a fɛ mais min b'an tromper a fɔlɔ an yɛrɛw fɛ n'i y'a ye an tɛ sɔn ka gosi an fɛ n ko an yɛrɛw ka mɔgɔw ta de don n'u nana an ka kɛlɛ position lajɛ mais an bɛ sɔn o ma tuma an b'a sɔrɔ u bɛ fɛn ninnu bɔ ka fili fili donc o yɔrɔ nin de b'an sɔrɔ n'o tɛ n'i y'a natɔ sɔrɔ i b'a gosi o nka an bɛ siran an yɛrɛw kana na kɛ tiɲɛnikɛla ye an yɛrɛw ka jamana kan parce que n'an y'an ta fɛn tiɲɛ a bɛ na komi an yɛrɛ y'an yɛrɛ tiɲɛ an bɛ siran o de ɲɛ o de b'a to u bɛ mɔnɛ don an na nka an b'a ɲini autorité fɛ u ka jija o réseau min donnen filɛ a la o réseau in mana kɛ réseau siya o siya ye o ka jija u ka sen da réseau in kan réseau in ka datugu n'a ma datugu a ye donsow kama dansɔgɔ sabu ani bɔnɛ nin kun ye an karamɔgɔ aw dansɔgɔ aw ni ko nin kun ye an karamɔgɔ Modibo Danbele ɲɔnɔ donsoba groupement de donso du Mali tɔgɔ la an ye ale sɔrɔ k'an ka kuma barani tengo a la ka ɲininkali kɛ a la ayiwa ɲɔnɔ donso bɛ lahalaya min na jamana donsow ka lahalaya dɔnni o ye anw ma wajibi ye ka da kan ni sigira jamukan sigi maa tɔgɔ la a bɛ lahalaya min na i kan k'o ɲini k'o dɔn o ma kɛ fɔtaw olu n'a sabana bɛɛ n'an bɔra ye an bɔra Segu an bɛ taa Moti n'an y'an ka se Moti an bɛ foli kɛ ka taa an karamɔgɔ Vieux Samake la Vieux Samake ale de ayiwa donsow ka tɔn min bɛ yen ayiwa ale jɔyɔrɔ min ni ale b'a fa kɔnɔ la o ye donsow ka tɔn ani a ko kan ko ɲɛnabɔbaw ale de y'a ko kan ko ɲɛnabɔba ye tɔn in ani maa wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ani tɔn in ani jamana marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ tɔn in ani donso tɔn wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ale y'o ɲɛnabɔba ye an bɛ an karamɔgɔ Vieux fo ko a Samake ko a dansɔgɔ ani ko hali n'a sɔrɔla an ma se a ka donsosogo ma fɔlɔ an n'a foli d'a ma ko a dansɔgɔ ani ko sadula ani kɔmi an bɛ taa Moti Jɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnya la Jɛnɛ cercle la keba bɛna ja yira an na ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye ni Numbozo ni ale bɛ Jɛnɛ cercle la ayiwa olu ye balo sɔrɔ balo min ni a bɛ taa tɔni 15 bɔ ɲɔgɔn la ayiwa balo ni a sɔrɔli waati a kɛra nisɔndiyaba ye Numbozo donsow ayiwa ani an ka jamana lakanabaaw olu de ye fɛɛrɛ tigɛ jamana lakanabaaw ye fɛɛrɛ tigɛ ka bɔ n'a ye Moti ka se n'a ye Jɛnɛ a selen Jɛnɛ
o jamana marabaw dan o kuma ka dakan sira tɔ gɛlɛya mɛ kosɛbɛ nka donsow yɛrɛ ye fara ɲɔgɔn kan ayiwa ani ayiwa groupement de donso ka ɲɛma karamɔgɔ solomani kulubali ani a ka tɔndenw olu ye kan bila ɲɔgɔn ma ka fɛɛrɛw tigɛ walasa cogo min na donsow bɛ se ka balo lase a laseyɔrɔ la cogo min na a y'a sɔrɔ ayiwa visamakɛ y'a fɔ an ye cogo min na ni ale ye tɔn in ko ɲɛbɔba ye a y'a yira n na k'a fɔ ko waati min na a y'a sɔrɔ gɛlɛya tun bɛ sigida denw kan kosɛbɛ ka da kan siraw tigɛlen don ayiwa balo kun banna sumanw kun banna don ta tɛ tata tɛ bila ta tɛ siraw tigɛ n bɛ ka da kan majugu olu kun bamati walekɛbaw olu kun kɛn bɛ ka ŋara da dugudenw n'u ka bɔsiraw an'u ka donsiraw bɛɛ lajɛlen la nka donsow ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ni an ka lakana tigilamɔgɔw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɛra sababu ye ayiwa bozo ale donso kɔni ale population kɔni u ye balo sɔrɔ ko nka ko balo in kɔni ayiwa a sɔrɔla cogo min na o de ye bozo ani den minnu bɛ jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan olu de ye u tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan taamandɔ mugan man ca k'i kɔfilɛ faso la k'a dɔn k'a fɔ baw balimaw teriw jɛɲɔgɔnw u bɛ gɛlɛya la faso kɔnɔna la ayiwa maa b'i ye gɛlɛya dɔ la i ka laɲini tɛ nka u yera gɛlɛya min kɔnɔna la ni bɛɛ to i minɛ wara bolo dɔ ta ni du dɛ o tuma u ye u kan fili u ka sigida denw ma o kɔni sera k'u bolo fara ɲɔgɔn kan o ye tɔni 7 u y'o sɔrɔ nka motigaden dɔ bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la bozogaden dɔ bɛ bamakɔ yan ayiwa min ni a bɛ a faso fɛ kosɛbɛ ale y'a bolo don a jifa kɔnɔ ni ka tɔn segin bɔ keba k'o di k'a fɔ ko nin y'ale jɔyɔrɔ ye fɔlɔ faso ko la wa visamakɛ y'a fɔ an ye bi fana ko ayiwa kɛni fana ko bi k'a ye tɔn 15 a y'o fana laɲini ko a bɛna taa a b'a fɛ k'o di donso ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa sigida denw bɛ se k'a sɔrɔ ka da ka tɔn 15 min taara ko o tɔn 15 o ma labɔliba kɛ dɔw kilo 7 dɔw kilo 10 ko nka ko cɛni kɔni ayiwa a y'a wasa don a la maa t'a dɔn fana kɛba wele a ka t'o jata k'o yira diɲɛ na an n'a fɔ a ye kɛ a kɔni y'a yira k'a fɔ ko tɔn 15 ale yɛrɛ bɛna a bolo da kunna k'o bɔ k'a di ayiwa bozongaw ma donsow olu jɔyɔrɔ ye min ye nin ko la ne y'a n'a sera donsow ka kɛnɛ kan jirikɔrɔ baro kɛnɛ kan balo ninnu a sɛnsɛnba ye donsow de ka taa n'a ye siraw man ɲi nka donsow olu fana ko ni balo kɔni sɔrɔ la ko fo ka se a laseli yɔrɔ dɔrɔn na olu ti dɔwɛrɛ dɔn koyi o tuma ni mugu bɛ bɔ fa o fa fɛ olu b'u ni da balotigiw n'u ka balo sɔrɔ a sɔrɔ waati la o tuma an bɛ bozo an b'a a denw fo minnu y'u bolo don u kunna ka dɛmɛ don faso ma ani ka foli kɛ ka taa donsow la olu minnu sɔnna k'o ni di walasa cogo min na u bɛ se k'u ka sigida denw dɛmɛ u ka se k'u ka balo sɔrɔ a sɔrɔ waati la cogo min na an b'a fɔ donsow ye k'u ni ce faso kanu na u ni ce fasojɔ la u ni ce u yɛrɛ ye a ye nin fɔ ko so de maaw dala kan ka ca keba n'o tɛ fasoko mana n'a fɔra bɛɛ k'i ka kɛta kɛ donsokɛ kɛta b'i ye koyi maa 120 bɛ yen olu nɔ t'i ye dɛ nka donsokɛ jɔyɔrɔ b'i ye bamakɔ tɛ dɛ donsokɛ jɔyɔrɔ b'i ye kɔ kan ka da kan gɛlɛya in bɛɛ b'i kɔ kan dɔw bɛ jisuma min ni kuranko kɛlɛ la waati min na o y'a sɔrɔ donso dɔw danbɛ u t'a dɔn u bɛ ji sɔrɔ cogo min na u kɛn bɛ ka da u ka dugu soforokunw na k'u ka lakana la sabati k'u ka sigida denw olu ka lakana la sabati k'u ka balow la sabati walasa bɛ se cogo min na ka balo hɛrɛ ani baden na cogo min na o tuma an bɛ o foli di ka taa bozo denw na k'u ni fasoden ɲumanya ka foli kɛ donsow ye ka foli kɛ an ka larimɛ ye olu minnu fana y'u cɛsiri walasa ka bɔ moti ka se n'a ye jene ka bɔ jene sa ka se bozo o kɔni kɛra ayiwa donsow ka doni ye donsow fana y'u cɛsiri o fɛ an b'a fɔ k'a fɔ k'u dansɔgɔ u ni ko sabu ani bɔnɛ donsow ka kɛnɛ kan an b'a fɔ ɲɛna k'a fɔ n'an ka jamukan in a y'a partager kosɛbɛ fɛn caman b'a kɔnɔ bi an da bɛna se min ma bi nka yan'an ka se o ma fɔlɔ an b'a ɲini an ka sponsoriw fɛ aw minnu bɛ yen k'a fɔ ko donsoya ka di aw ye aw minnu ye jagokɛla ye minnu ye mɔnikɛla ye bololabaaralaw aw minnu bɛ yen ni donsoya taabolo ka di aw ye aw minnu bɛ yen ni aw bɛ fɛ ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ an ka jamukan kɔnɔna la aw jɔyɔrɔba bɛ a la aw y'an senkɔrɔma dodoba de ye n'i kɛra jagokɛla ye i kɛra mɔnikɛla ye i kɛra baganmarala ye ni nɛgɛjuru sira e bɛ fɛ i ka fɛnw kala kodɔn i bɛ fɛ i ka jagofɛnw kala kodɔn i bɛ fɛ i ka baarakɛda kala kodɔn e k'i jigi sɛmɛ an ka nin jamukan na an ka jɛ ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye a bɛ anw dɛmɛ an bɛ se k'an ka fasoden ɲuman minɛn tɔ dafa e yɛrɛ fana i tɛna bɔnɔ i ka cɛsiri n'i ka wulikajɔ n'i ka sponsorili la ka da kan an bɛna yɛrɛ diɲɛ na k'a fɔ ko e jɔyɔrɔ ye min ye fasoko la wa i ka baarakɛdaw an bɛna yɛrɛ diɲɛ na
dozo ga kinega absiga ne juruci ni ne juru sira konna wati bala dilla na bi faga ke anga sponsoru ye ama foka fo au danso au niko anya mena sira la anga sponsoru la de an dume to daw bala dilla ame tayro bala dilla ka demne to do dawlaw ka ta se du bawlaw ami yala la furukun bala dilla dozo no fe ikungo koni ma do to dawla kaba ka jego fe mana la ko do kaba to bara no ale keba okay ameta anga juru la me an karamo koce jara ale marasa fo karamo Suleman Kulubali ku kati solo o fale na mina anta an kuluma da o fe aw da so awniko anga nyama dawla awniko do so ka freka Inda mulu ni kan sa bulu ka ba ji ta kashi subo oda so ni ko au ko ka bari ne to ai sa na ka ko mo solo kanu yesia ni ko ta man kana solo adama de solo ma janya ko je ko to ba an ka mo ti ami jadi sikala ka dugu lamini kalo fila an dɛsɛlen bɛ ka gouverneur dɛsɛra sɔrɔsiw dɛsɛra an ye solo ma kɛ wallahi solo de bilala ɲɛfɛ a faamaw sɛgɛrɛ ka taa dumuni ye ko lasi mɔgɔ ka taa dumuni di tɔlita ani segin ka taa don dugu kɔnɔ ka dugu bɔ kɔngɔ na a ye tigɛrɛ fɔ karamɔgɔ solo ka kɛta tɛ se ka fɔ ka ban solo ye maa jɛɲɛ bɔ sumo bɛ solo jansan tɛrɛ gasi 200 ye ka bila bara kɔnɔ sini bi jansan tɔgɔ fi ye sama kɛ ne bi jansan sigi ko la n'i ye cɛ o cɛ sigi a bɛ kolokola ti jɔ sumo o tɛmɛnen kɔfɛ amaba sogo dilanna an fɛ yen o sogo dilanna sogo de kɔ i jaabi sogo de bɛ yen n'i mago bɛ min na i b'o fɔ o fila ni ɲɔgɔn cɛ sogo de sɔrɔ n'i jaabi sogo de bɛ muso sogo de n'i ma kuma na i da sɔrɔ. Suleman Nabi hingga merasa
nana mwana ko ko bi ko so kai ya ba ba ki kana se ga do ako mo le ko si ni santa ke ti ya o te la ga na ga ti ko ai ba ni ta bi fa to fi ya ma ite ko ko ina ko so ni ya la do sa ba so no be o lu ti ma da ni mo ko ko jama kana ko kanga bole ne ko ta do so ko la ta so yi ji wa ko solo namo na fa ta wa ta ci ko no chan ne ko ci ma sha namo wace kana maruka kana shema mun biane ana kali ci ka ko ko fasida ni ko dira ko kanga ta wala sona mun ni ko ra ki ke to gari ko ke ki mo ko ti ida so ko kana ga muso ko ke fanda muso ti da ya fase ni ce sabo ani ko ni ko lima wosi adabra so na ka baila ko chama ba ko ajarani mikro dama doso tele ba ani ko suma deni ba ani ko kabo bini yanyi ya sabu ko kana to dama kana ji dama kana nyina ko fami ya sababu ya oye dunso ya jamana ko ben ani keleya bade ani sinjiya ani kanu odia anseya kabo ka foli ka dugutigi la anaka dugudenw ni a mɛn dugu ka di dugutigi ɲuman de b'a kunna k'an bɛ dugutigi n'a ka dugudenw fo ka bɔ ka foli kɛ mɛri la a n'a baara ɲɔgɔnw ka foli kɛ kɔmana na a n'a baara ɲɔgɔnw ka foli kɛ guvɛrinɛri la ka foli kɛ an ka jamana perezan na n'o ye général Assimi Goïta a n'a baara ɲɔgɔn ngɔnifɔni bɛɛ tɛmɛlen kɔ an ka donsoba n'o ye Abu ye ka foli k'a la k'a fo k'a waleɲuman dɔn ja o jɛ n'i y'a sigi dalamini de b'a la jɛ foyi tɛ yen ni dalamini t'a la to b'u lajɛ u b'a la ni ko jɛ ɲuman ɲɛma nɔ minɛ o sɔrɔla a ka danaya fɛ wa o danaya o de an sen jɔ kɛnɛ in kan yan ka balakaw fo ka segin ka balakaw fo kɛnɛ in kan yan minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ maa man i yɛrɛ da ni ko i cɛ ka ɲi su fɛ ni dugu jɛra i b'i ye ka foli di donsow ma donso den ni ba ka foli di aw ma a y'aw cɛsiri Sikaso mara donsow a y'aw cɛsiri ni maa min b'i cɛsiri i bɛ minɛ k'i di cɛsiribaw ma maa laban i yɛrɛ di ni ko dugu ka di dugudenw de b'a ja mun de b'a ja ɲɔgɔn minɛ de b'a ja maa si tɛ maa si ka dugu dilan ka tɛmɛ i yɛrɛ kan i ye ngɔni min fɔ ne ye karamɔgɔ Abu bonya kɔnɔ donso fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan a bɛɛ bonya kɔnɔ n b'i sɔn sigi gulogi la ngɔnifɔ ne b'o k'i ye o tɛ wuli i ka ngɔni n b'a jansa sigi gulogi la k'o di i ma ni n y'o di i ma o b'i fara cɛw kan
n'o tɛmɛna diɲɛ gulonnen garijɛgɛ la i ma diɲɛ ko o ko dɔn ni Ala ma garijɛgɛ di i ma a tɔgɔ duman b'i la nka i bɛ kɛ maafɛnma ye i bɛ duga kunkolo ɲini ka sanu ɲini ka warijɛ ɲini k'a di donsoba ma donsoba b'a da a ka ciden ma a bɛ n sɔrɔ Kati min ka ɲɛnamaya dilan o yɔrɔ k'a di ma garijɛgɛ yɔrɔ dugu jɛ o jɛ dɔ b'a f'i ma ko hɔn n b'o k'i ye n'i ye sɔrɔ kɛ maaw b'a fɔ i ye maa ye ni fɛn tɛ maa min bolo a bɛ fɔ k'i tɛ maa ye baara in i ye sa a la ngɔni i ye sa a la a fɔcogo ɲuman b'i bolo a fɔda b'i bolo nka fɛn min ye ka daraja dilan k'a di i ma ka daraja dilan k'a di i ma i ka ngɔni kɔnɔ i tɔgɔ tɛ tunun bilen n b'o kɛ i ye n bɛ fili kɔrɔfɔ la ka dan ye donso den ni ba ni donna min gasi rɔ o k'a kɛ hakɛto ye i dansogo ye nin ko D'accord. Voilà, donc an bɛ foli kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen la an bɛ a lajɛ nin waati in sa an bɛ taa Kɔnte la an bɛ a lajɛ Magan Jalo Tɔmara Magan an bɛ ale ka folisɛn dɔw lajɛ Magan Jalo ale an kun bɛ kaburudon na Kɔnte la cimetière la ayiwa Magan Jalo a ye folisɛn dɔ kɛ yen nɔ an bɛ jɛ k'o folisɛn lamɛn ɲɔgɔn fɛ dosow ka jirikɔrɔ baro kɛnɛ kan an b'a fɔ k'a fɔ an karamɔgɔlakaw ni ko aw dansɔgɔ aw ni taa aw ni sisi
Bien. Ayiwa nin tɛ basi ye nin tun ye an ye Tomara an bɛ to yen hali bi wa Tomara an bɛ fɛn kura Sanbu Danbele ale bɛ bɔ Waliya ale ko kuru ɲɛɲɛ an bɛ o lajɛ ɲɔgɔn fɛ a y'o fɔ dosow kunna o kɛra Kɔnte la o kuma o b'a yira k'a fɔ Kayi mara fana kɔnɔna la olu ka fɔlisen min bɛ wele ko Sinbi ale jɔyɔrɔba bɛ dosow ɲɛlatigɛli la o kama o baaraminɛ min fana filɛ nin ye n'a fɔra ko an ka segin an ka seko n'an ka dɔnkow ka segin so an m'an kanfili olu fana ma Kayi région denw bɛ yɔrɔ yɔrɔ la ani kɛrɛnkɛrɛnya la fɔli kɛbaw n'a kanubaw bɛ yɔrɔ yɔrɔ la u k'u wasa don walasa fɔlifɛn in kana tunu ka da kan a fɔbaw dɔgɔyalen bɛ bi an bɛ don min na i b'a fɔ bi a fɔbaw dɔgɔyalen don dosow yɛrɛ b'a a fɔlisen kɔrɔw de ta k'u kɛ radio la kuma dɔw la k'u ɲɛnatigɛ n'a ye ka da kan maaw ma sɔn ka kow kalan o kuma la an dun ko k'a fɔ an ka kɛ an yɛrɛ ye an ka dɔnsenw an ka dɔnfɛnw an ka fɔlifɛnw f'angolu fana don ba la kuma dɔw la a kana kɛ sanu ni wari bɛ sɔrɔ fɛn min na dɔrɔn an b'o de don barika la nka fɛn tɛ sɔrɔ fɛn fɛn na danbe b'a la maaya b'a la an ka wasa don fana na o y'an ka seko n'an ka dɔnko o y'a barika ɲini yɔrɔ dɔw ye min ni a bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to an tɛ fili an bɔyɔrɔ la ka da kan san 10 ɲinan kɔ an ye dosa dan kɛ sogofa damana ye san 10 ɲinan kɔfɛ ni sogo ma ye ɲɛ la bilen gɛrɛninw t'i ye bilen wɔlɔnin t'i ye bilen nsonsan t'i ye bilen ayiwa jilamalo yɛrɛ kungo kɔnɔ ta gɛlɛyara dɔw ma olu nana i kɛ jilamalow kan toriba dalen ka ci ka fa tiɲɛ don gindo b'a dɔw la nka dɔw bɛ yen karamɔgɔkɛ e yɛrɛ b'a dɔn nin fɛn ka bon ɲɛ min hali ni ɲɛsiri la i bɛ taa bon k'a jɛ o kuma nka maaw k'a lajɛ u ka kow dɔw ba la o bɛ sɔn ka fisaya kosɛbɛ an kana ko bɛɛ lajɛlen kɛ kɔnɔbara ka fa ye min m'a sɔrɔ bɛɛ bɛ fa bɛɛ bɛ dun n'o kɛra kungo n'a kɛ sahara kungo ye an ka kungo filɛ bi dosa jɔyɔrɔ ye kungo ye doso jɔyɔrɔ ye kungo latɔbɔtɔli ye ka ɲɛ nka an ka kungow bɛ lahalaya min na bi kungo tɛ lahala ɲuman na nka gɔnifɛnw ni an ka laadala fɔlisenw bɛɛ k'i ka sigida fɔlisen fana don ba la o fana ka fisa kosɛbɛ o b'an ka seko n'an ka dɔnko o b'a sinsin kosɛbɛ o kuma an bɛ taa Waliya
ale be bafulabe yɛrɛmara kafo fɛ be bafulabe cercle fɛ waliya yɛrɛmara kafo ale folisen dɔ be folikɛla dɔ be nɔ min bɛ wele ko fɛnkura sambu danbele ale ye foli kɛ dosow kun ayiwa o kɛra jisigi dɔ la konte la a ko kuru ɲɛɲɛ an ka jɛ ka dosow lajɛ u ye walawala ni o folisen ye kosɛbɛ u bɔlen kɔ kungɔrɔ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ Kurunyenye samunala julo nata nyengemba ayiwa an bɛ foli kɛ ka taa an lamɛnbaaw ni an filɛbaaw la Mali kɔnɔ ana ko kan an b'a fɔ k'a fɔ aw dansɔgɔ ni waati an bɛ foli kɛ ka taa an ka dosobaw la minnu bɛ ni olu tɛ se ka taa kɔngɔrɔ bilen u sigilen bɛ ni waati in na u ka nɛgɛjuru siraw b'u bolo u bɛ k'an lagɛ an ka bɔlɔlɔ siraw kɛ an b'a fɔ ɲɛna k'u dansɔgɔ u ka foli b'u ka denbaya la u n'u ka dosomusow an bɛ foli kɛ ka taa u bɛɛ lajɛlen la kow ye waati ye waati mun na dosomusow u bɛ sogo jeni ka dɔ tobi dɔ ji la nka bi o kɛra jɛgɛwusu doso ye o ye kow n'u taabolo ye ji n'a bolisira don kow n'u waati don kow n'u kuma don nka dosobaw aw ka kolon tɛ nka kungo n'a lahaliya don maa yɛrɛ waati ye ko ye kuma ye maa ti tile kɛ ka maa wɛrɛ tile kɛ nka an bɛ dugawu kɛ hali bi ala k'a ɲɛmɛ dosobaw la olu minnu ni u sigilen don u bɛ ka denmisɛnninw bila sira kan dosoya sira na senuya cogo min na an bɛ foli kɛ ka t'u bɛɛ lajɛlen la k'u dansɔgɔ ni ko
ka foli kɛ ka taa kɛrɛnkɛrɛnya la an ka ayiwa jamanaden minnu bɛ Mali kɔ kan ni olu fana bɛ k'an lagɛ nin waati na doso ka fɛrɛ kan an b'a fɔ ko u dansɔgɔ u ni ko an bɛ foli kɛ ka t'u bɛɛ lajɛlen la ko ni ko doso ka foroba fɛrɛ ka bi an bɛ foli kɛ ka taa ayiwa an lajɛlen don kosɛbɛ an ka sɔrɔdasiw fɛ Tombouctou sergent chef Tayiru Kulubali wala an bɛ foli d'a ma ani an ka Tombouctou an ka sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen an b'u fo ka foli kɛ ka taa ayiwa Gao Kidal ani yɔrɔ yɔrɔ ni olu bɛ k'an lajɛ nin waati n'an ka sɔrɔdasiw wa an bɛ segin ka na Kati kan kɔnɔna la an bɛ Kati kan kɔnɔna la an b'an ka sɔrɔdasiw fo yen nɔ kosɛbɛ ka Pascal Sisoko fo an b'a fɔ a ye ko a dansɔgɔ ani ko doso ka foroba fɛrɛ kan an ka lakana tigilamaaw bɛ Mali yɔrɔ yɔrɔ la an bɛ foli kɛ ka t'u bɛɛ lajɛlen la Kɔntɔn ani Sanɛ Dozoba Mari Dunbiya an b'a fo dosow ka fɛrɛ ka bi ani a ka tɔndenw ka fo bɛɛ lajɛlen k'u dansɔgɔ ni ko an karamɔgɔ Amadu Ɲɔnsɔn Kulubali Kulubali Masasi an b'a fɔ a ye ko a dansɔgɔ cɛbakɔrɔ min ka kuma man ca kosɛbɛ an b'a fɔ a ye ko ani ko a dansɔgɔ ani ta ni goni ka an karamɔgɔ foli kɛ ka ɲɛsin ka taa ayiwa Kɔtɛ Dirisa la an bɛ Kɔtɛ Diri fo ko a dansɔgɔ ani ko doso ka fɛrɛ ka bi an bɛ foli kɛ ka taa an ka jinɛtigiw la k'an ka sɔmaw fo k'an ka kɔmɔtigiw fo ka foli kɛ ka t'u bɛɛ lajɛlen la k'u dansɔgɔ ani ko doso ka fɛrɛ kan dosow kan k'a dɔn k'a fɔ k'u jɔyɔrɔ bɛ fasoko la wa dosow b'o dɔn ni waati min na doso dɔw bɛ dayirimɛ ko kɛlɛ la o y'a sɔrɔ doso dɔw bɛ ka faso makaran o tuma an bɛ foli kɛ ka t'o dosow la ko maaw don cogo tɛ kelen ko la ne m'a fɔ wa n ko k'o ka t'u tigi bolo parce que minnu bɛ dayirimɛ ko siɲɛ t'a la olu ma kuni fɔlɔ koyi nka minnu b'a dɔn k'a fɔ ko dayirimɛ bɛ ban ka faso in bɛ to yen olu ni mugu jɔn bɛ u ka sigidaw ye olu bɛ k'u ka sigida lakana tigilamaaw dɛmɛ u ka se k'u bolo da ayiwa tiɲɛnikɛlaw kan olu bɛ ka lakana tigilamaaw dɛmɛ ka faso in sécuriser olu bɛ ka lakana tigilamaaw dɛmɛ k'i cɛsiri ka u dɛmɛ ni kunnafoni ye an bɛ foli kɛ ka t'u bɛɛ lajɛlen la k'u dansɔgɔ u ni ko kow bɛ kɛ nin cogo la kow bɛ kɛ nin cogo la nka waati min na jamana bɛ gɛlɛya la n'o kɛra maa dɔw boloɲini yɔrɔ ye ka tɔnw sigi k'a kɛ fɛn ɲini tɔn ye o tuma donso yɛrɛ ka bɔ a minɛn kɔnɔ ka kɛ sanni feere ye ka seko ni dɔngɔ yɛrɛ kɛ jagokun ye aya bolodayɔrɔ ti kɛ maliyɛnw bolo dɛ a y'a lajɛ an jigi tɔtora kelen min ye bi an ka jamana kɔnɔna la ni bonya ni tanga tun b'a kan o tun y'an ka dɔnni ye moriw b'o la somɔw b'o la doso b'o la jinɛtigiw b'o la kɔmɔtigiw b'o la nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ wele ko dɔnniba an k'an wasa don o tɔbɔtɔli la hali bi an kelen kelen k'an wasa don a tɔbɔtɔli la surtout maa minnu dayirimɛ denmisɛnninma dili fɛ an tɛna maa jagi ko sanu b'i fɛ an tɛna maa tanu ka maaw kunda i kan ko parce que ko fɛn dɔ b'i bolo wari ka di dɛ a ka di kojugu nka danbe ka di n'a ye hɔrɔnya ka di n'a ye faso ka lafiya fasodenw ka lafiya ka di ni a ye o kama anw m'an cɛsiri an ka jamana kɛli fɛ k'an cɛsiri an ka jamana kɛli fɛ a kɛko ɲuman na ni faso danbe ni an yɛrɛ danbe ni dosoya danbe ye tɛna maa ma jagi ka maa tanu kalon kɔni kan k'a fɔ i ye se nin na walasa ka jamanadenw kunna i kan ka fɛn dɔ bɔ jamanadenw kunna ni gɛlɛya mugan ni tan in bɛɛ lajɛlen la o tuma dɔnnima ɲuman bɛɛ kan ka min n'a ka sigida denw ye a ka jamana denw ye k'u lafiya i bɛ se ka lafiya d'u ma bolo bolo ka lafiya d'u ma o bolo la nka n'a y'a kɛ k'a fɔ ko ala bɛ an kan an yɛrɛw bɛ ɲɔgɔn kan maajugu b'an kan o tuma tɔ ti to maaya la dɛ an bɛ taa kɛba fan fɛ Magan Jalo Usubi Janya Magan Jalo an ka jɛ k'ale ka fɔlisen lamɛn yanni an k'an bolo don o la kɛba an bɛ foli kɛ ka taa an ka préfet la Usubi Janya inspecteur de police Emmanuel Kojo an b'a fɔ Usubi Janyakaw fɛ yen nɔ mon préfet ko ani ɲankuma a dansɔgɔ an b'a fɔ a n'a ka donsow bɛɛ lajɛlen ko u dansɔgɔ o ni ko alajɛ karamɔgɔ Duga bɛ yen nɔ Mamadu Kaluga donso don ani a ka donsoba ni o ye Madufin ye Madufin an bɛ foli di a ma Usubi Janyakaw fɛ yen nɔ ko u dansɔgɔ o ni ko ayiwa Keba an tɛ taa i fan fɛ i k'a lajɛ i ka Magan Jalo bila ale ka fɔlisen min ni an bɛ o lamɛn sisan nɔ ka sɔrɔ ka labɛnw sabati ka an sara an lamɛnbaaw la an ko
Pai kulun seme tinenga sa ni wati sa doso ka jirkoro boro ka keni bi arabai abrikalo kle bisaba samba fla ni mugani duru akulu seme shaka keba jalo alaikum bolo nego karabe jurula ka ani jie kala nyona lame ba ni fleba ka seka lame ka fleka nye u ka sik dawnu ka jamano ka asawi keba jalo flage ama foko adanso aniko ka baro bala dilla koloshi anga nyamado Allah ka salfa alaka daka jaro ka bokoso faso kuna funi gire dilila o kama an yɛrɛ fana kɛlen bɛ ka jamana sɔrɔ k'an wasa don a la walasa an bɛ se k'an cɛsiri cogo min na an se ni ye min ye ala ye waati min kalifana maaya kɔnɔna la an ka se k'an jɔyɔrɔ fa an ka faso seko ni dɔnko ko la o kuma yala n ko don an bɛ foli kɛ ka taa an lamɛnbaw ni an filɛbaw bɛɛ lajɛlen la mali kɔnɔ ani a kɔ kan ani k'a fɔ doso den ni ba tunnikalatigiw ye u k'u janto dosoya la an ka dosokɔrɔba minnu ni olu tɛ n'an bɛ dugawu kɛ ala ka saya kuma lafiya ye minnu bɛ ɲɛnamaya la an b'a ɲini aw fɛ aw k'aw cɛsiri hali bi tiɲɛ don bi a gɛlɛyara maa ti maa ka kuma lamɛn bilen maa ti maa sago la kalanden ti karamɔgɔ sago la bilen bɛɛ y'i yɛrɛ ta ye bɛɛ y'i yɛrɛ karamɔgɔ ye mɔngarasi ye maaw ka ɲa démocratie an ka dosoba de bɛ to ka nin fɔ an ɲɛ ko mɔngarasi nana ko maaw ɲɛ donna ɲɔgɔn na kow tiɲɛna an ka seko n'an ka dɔnko an tɛmɛsiraw bɛɛ lajɛlen la nɔgɔra k'a sababu kɛ ko tiɲɛ ti ko la kow bɛɛ kɛra kelen nga hali bi kow b'u tigiw bolo nga an k'an wasa don an ka jamana seko ni dɔnko tɔbɔtɔli la a bɛ mali yɛrɛ danbe jira diɲɛ la a bɛ mali danbe jira diɲɛ maa la k'a dɔn k'a fɔ ko kunun mali kunun koba kɛ mali kunun sanubatigiw kun tɛ waribatigiw tun tɛ nka dɔnnibaaw de kun bɛ yen minnu kun bɛ se k'i jɔ ka dugu kelen bɔ k'i jɔ ka jamana kelen bɔ wa a donso farinw kun bɛ olu kun bɛ dugu balo sogo la kɔ binnen faso kan olu de sera ka sogo